Bon, ko dɔ ko ɲininkali min nana, ko dɔ ko ale ka musokɔrɔba ko n'a sunna, ko a bɛ se ka tile 2 kɛ bana la, yala a bɛ se ka muure bɔ kɛ wa? Bon, n'a y'a sɔrɔ min fɔla a la ten, ni bana de don, n'a b'a la, bana ye cogoya 2 de. Bana min n'a bɛ mɔgɔ la, i jigi b'a la ko i bɛna furakɛ, i bɛna kɛnɛya k'i yɛrɛ sɔrɔ, o bana furancɛ janyana cogo o cogo, ni jigi b'a la ko i bɛna kɛnɛya, i bɛ sunkalo juru ta de. N'i kɛnɛyara ka bɔ bana in na, i b'i ka juruw sara. Bana ni jigi b'a la ko i bɛna kɛnɛya, i bɛ juru de ta. N'i kɛnɛyara wagati min, a kɛra sunkalo 2 ye, a kɛra sunkalo 3 ye, i b'u sara dɔɔni dɔɔni. Mɛ n'a nana dɔw de bana dɔw bɛ n na, n sunna dɔrɔn bɛ bana. Bon, o bana sugu fana, dɔgɔtɔrɔw ɲumanw y'a yira nin bana sugu min b'i la, nin tɛ se ka furakɛ ka bɔ i farikolo la pewu. Awa, i tɛ se ka sun fana, bana in fana jigi t'a la ko a bɛna furakɛ. Nin bana sugu, i bɛ muure bɔ de kɛ. Ni bana kɛra o bana sugu de ye, e bɛ muure bɔ de kɛ. Dɔw b'a fɔ kilo tilancɛ ani garamu 10, dɔw b'a fɔ kilo 1, dɔw b'a fɔ kilo 1 ani tilancɛ. Alihitiyatu nin de b'i bɔ dɔnnikɛbaaw ka ɲɔgɔn sɔsɔ la. Sunkalo, n'i bɛ, ayiwa, i ka bana kɛra bana dumalen ye, i tɛ se ka sun, u bɛ muure bɔ de kɛ. Sunkalo don o don kilo 1 ani tilancɛ. Dɔnnikɛbaaw ko sunkalo mumɛ bɛ bɛn kilo 45. E b'o de bɔ k'o di fantanw ma. Ni se b'i ye, i bɛ nasɔngɔ fara a kan. Wala o ye de ni bana tɛ furakɛ, i jigi t'a la ko i bɛ kɛnɛya, i bɛ muure bɔ kɛ. Bana ye nin cogoya 2 de. Bon, ko dɔ ko olu ka baara yɔrɔ ko siso tɛ suntigɛ wagati, siso tɛ, mɔgɔw yɛrɛ de bɛ suntigɛ fɛnw ta k'u tila baarakɛdenw na. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ baara kɛ, a ka sun tigɛ la, baasi b'o la? Baasi t'o la, baasi t'o la. A ka o suntigɛw minɛ k'o dun. Hali ni kafiri de y'i sɔn, kafiri ka dumuni a dagara a ka dun, a ka kantigɛli fɛn, yahuda ni nasara, a dagara a ka dun. Ni kafiri ye dunfɛn min d'i ma, a dagara i k'a minɛ i k'a dun, baasi t'a la, a ka sun tigɛ a la, janko n'a y'a sɔrɔ silamɛw de don. Ciden ko sallallahu alaihi wasallam, mɔgɔ min n'i kɛra sababu ye ka sunbaga ka sun tigɛ, ka dumuni d'a ma ou bien ka minji d'a ma, ciden ko a bɛ baraji baraji sɔrɔ, Ala b'o ɲɔgɔnna sara i ye. O ye de ka ɲɔgɔn dɛmɛ ɲuman de la, baasi t'o la. Ko ni e bɛ sun na, k'i kun di, k'i sigi di, ou bien k'i sɔnin tigɛ, baasi b'a la? Baasi t'a la. Sunbagatɔ bɛ se k'i kun di, i bɛ se k'i sɔnin tigɛ, ninnu ni sun tɛ ɲɔgɔn sira la, baasi t'i kan ninnu na. Bon, ko kɔrɔfɔli, ko kɔrɔfɔli ye jumɛn ye? Ko mɔgɔ bɛ se k'i yɛrɛ kɔlɔsi kɔrɔfɔli ma cogo di? Ciden ɲininkara, u ko ciden ma ko kɔrɔfɔli ye jumɛn ye? A ko jikiruka akaka bima takirahu. A ko i ka fɛn dɔ fɔ i balima kɔfɛ, jogo dɔ de la a b'a la dɛ, mɛ a t'a fɛ jogo in ka fɔ a ye, k'o jogo fɔ a kɔfɛ. Ciden k'o de ye kɔrɔfɔli ye. Jogo dɔ b'i balima silama la, a t'a fɛ jogo in ka fɔ a ye, i ko o jogo fɔ. N'i ye jogo in fɔ a ye, a b'a tɔɔrɔ, k'o jogo fɔ a kɔfɛ, o de ye kɔrɔfɔli ye. A u ko ciden ma, n'i ye fɛn dɔ fɔ a kɔfɛ, ka jogo dɔ fɔ a ye a kɔfɛ min t'a la dun? A ko fakadi bahitahu. A ko o tɛ kɔrɔfɔli ye sa o. A ko o yɛrɛ ye nkalon de tigɛ ka nkalon siri a la, junubu 2 de b'i la o la. I ye nkalon min tigɛ ka siri a la, o junubu b'i la ani kɔrɔfɔli junubu. Ka nkalon tigɛ ka da mɔgɔ la, ka jogo don a la a kɔfɛ, jogo min t'a la yɛrɛ. Ciden ko i ye de nkalon de tigɛ ka da kan, o la junubu fila de b'i la. O la nkalon junubu b'i la, kɔrɔfɔli junubu b'i la. Mais min yɛrɛ b'a la de, jogo min yɛrɛ b'a la de, ni a fɔli b'a tɔɔrɔ de, k'o fɔ a kɔfɛ, o de ye kɔrɔfɔli ye. Bon, i b'i yɛrɛ kisi kɔrɔfɔli ma cogo di? I bɛ siran Ala ɲɛ. Wala yaghtabu ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahama akhihi maytan lahama akhihi mayta fakarihtumuhu. N'i b'a fɛ ka kisi kɔrɔfɔli ma, Ala y'a misaliya f'u ye. Ala ko a kana ɲɔgɔn kɔrɔfɔ. A ko yala aw b'a fɛ ba, e aw dɔ la kelen b'a fɛ e balima silama dɔ sara, a su dalen filɛ, u ye muru di e ma ko karisa, karisa ka su dalen filɛ, muru kɛ i k'a sogo tigɛ i k'a dun. A ko ni mɔgɔ min ye nin fɔ i ye, i bɛ nin kɔ dɛ, nin man di ye dɛ, k'a fɔ karisa sogo filɛ, a dalen filɛ, a su filɛ, muru filɛ, a sogo tigɛ i k'a dun. Est ce que ni o fɔra i ye, o ka di i ye wa? Ala ko i b'o kɔ. Bon, a ko i y'o kɔ cogo min dɛ, kɔrɔfɔli fana kɔ o cogo de la. Mɔgɔ su dalen, silama su dalen, ni e t'a fɛ k'a ka sogo tigɛ k'a dun cogo min dɛ, ayiwa, a kɔrɔfɔli fana kɔ o cogo de la. N'i ye kɔrɔfɔli fana fɔ kɔ o cogo la de, i b'a ka kɔrɔfɔli dabila. Ani kɔrɔfɔlikɛla, a jateminɛ, n b'a kɛ ka mɔgɔ o mɔgɔ kɔrɔfɔ, ni a ma yafa n ma, i ma tuubi ka bɔ a la, a tigi ma yafa i ma, yomali kiyama don, i ka baara ɲumanw de bɛ d'a ma. Nin jateminɛ dɔrɔn. O de y'a to Imamu na Bukari ko ni ale tun bɛ mɔgɔ kɔrɔfɔ, ko ale b'a bangebaga fila kɔrɔfɔ, ko parce que olu n'a ka baara ɲuman minɛli ka kan ka tɛmɛ diɲɛ tɔw mɔgɔw kan. A jateminɛ dɔrɔn, i bɛ mɔgɔ min kɔrɔfɔ, yomali kiyama don, i ka baara ɲumanw bɛ ta ka d'a ma de. N'i ye nin bil'i ɲɛ kɔrɔ ni hakilima ye, i b'i yɛrɛ minɛ ka bɔ kɔrɔfɔli ma. Han. K'i bɛna ni sɛbɛn sisan ka an jɛ ka bɔ a ko wagati ma tɛ muso ni langa o ye nata de ila la jaka ke ko jɛ ba an tɛ ma ko de ni ya se ala wa an ni ma ko de ni ya mo se an nan na wo ke ja ke jaka ke ba kan ya bo wagati ma tɛ jaka ke bo don o kan jaka ara bo wagati ma ni sa na fa sara bo. Bon, ko mɔgɔ min jaka bɛ e bolo, mais i ka jaka bɔ wagati ma se, mais e ɲɛ bɛ fantanw dɔw la, ou bien fantanw dɔw nana dɛmɛ ɲini fɛ, e yɛrɛ b'a dɔn fantanya bɛ olu la, u ka fantanya a ka gɛlɛn kosɛbɛ, e ka jaka bɔ wagati ma se, yala e bɛ se ka jaka, wa i ka jaka teliya k'a d'u ma wa? Jaka bɔ wagati i b'a jate i k'u baasi t'o la. Ciden binankɛ Abasu, san kelen dafalen jaka ciden b'a minɛ a la ka jahadun labɛn n'a ye. Ni san yɛlɛmana, ciden b'a fɔ jakaminɛnaw ye, a ye tɛmɛ Abasu kan, ale ka san mumɛ jaka ne ye o minɛ a la kaban. San kelen jaka ciden tun b'a minɛ Abasu la sani jaka waati ka se ka jihadun labɛn n'a ye. Ni jaka wagati sera, a b'a fɔ jakaminɛnaw ka tɛmɛ ale la, ale t'a minɛna kaban. Donc dɔnnikɛbaaw ko haju kama i bɛ se ka jaka teliya k'a bɔ. N'i ka jaka wagati sera, n'i y'a jate, i ye hakɛ min bɔ a la k'a di fantanw ma, i b'o jate ka bɔ a la. Han. Ko min ye sukan sali ye, ko olu salira alimami dɔ kɔfɛ, ko a ye kabaru kelen de kɛ, a ye salamu bila, ko o bɛ cogo di? Sukan sali faridun kifaya de, n'a y'a sɔrɔ alimami min tun bɛ jama ɲɛ, o ye kabaru kelen de kɛ, a ye salamu bila, mɔgɔ sɔrɔla jama la min ma salamu bila a nɔfɛ, o y'a ka kabaru naani dafa k'u nati, sukan sali in wasara. Parce que sukan sali faridun kifaya don, farida min don silamɛw jamakulu la, ni mɔgɔw dɔ jɔra n'a ye, a wajibi binna ka bɔ an tɔw kan. N'a y'a sɔrɔ ale ka salamu bilalen, mɔgɔw sɔrɔla jama la Minnu bɛ su kan salli sariya dɔn, olu ma salamu bila a nɔfɛ, olu y'u ka kabaru naani nati su in kan. Su kan salli ko wasara, hari ni alimami ye salamu kelen kɛ, ni dɔw sɔrɔla kaba, olu y'u ka alimami ye kabaru kelen kɛ, ni mɔgɔ sɔrɔla jama la kaba, olu ye kabaru naani dafa su in kan. Su kan salli o wasara, su kan salli in ka ɲi. Mɛ n'a y'a sɔrɔ alimami ye kabaru kelen kɛ, jama jama b'a kɔfɛ, ale ye salamu bila kabaru kelen kan, jama in bɛɛ ye salamu bila nɔfɛ, mɔgɔ kelen ma sɔrɔ min ye kabaru naani in kɛ su in kan, su kan salli in cogo ɲuman la, ni su in salli ma k'a kan, ni su ka salli min filɛ nin ye, a ma saha. N'a y'a sɔrɔ mɔgɔ si ma sɔrɔ, hali mɔgɔ kelen ka su ka salli k'a kan cogo ɲuman la, o ma kɛ, salli ma kɛ ni su in kan, u bɛ taa salli a ka kaburu kan. N'a y'a sɔrɔ nin dɔnna salli, nin dɔnna salli ma salli ni su in kan, n'u b'a ka kaburu yɔrɔ dɔn, silamɛw dɔ ka fara ɲɔgɔn kan, ou bien hali n'a kɛra mɔgɔ kelen de ye, taa salli a ka kaburu la. Su kan salli fardun kifaya ka bin ka bɔ silamɛw kan. Bon, ko dɔ ko min ye mɔgɔw dɔ ye, n'olu fatura alimamiw dɔn, n'u salluru ka misiri kɔnɔ, u b'u ka suw dɔn misiri fana kɔnɔ, u ka kaburu, maana k'u bɛ mɔgɔw dɔ ka kaburu dɔn misiri kɔnɔ, ko ni e y'a f'u ye sisan ko a tɛ bɛn kaburu ka kɛ misiri kɔnɔ, ko u b'u jaabi ko ciden ka kaburu a n'a ka seba fila k'u bɛ misiri kɔnɔ. Ko i b'o tigi jaabi cogo di? I b'a tigi jaabi, i b'a fɔ a ye nkalon tigɛ, ciden n'a ka seba fila in kaburu ma don misiri kɔnɔ ciden ɲana. Ciden ka kaburu b'an ba Aisatu ka so de kɔnɔ, a n'a ka seba fila. Ciden ka kaburu ninnu ani seba fila ka kaburu ninnu, u ma don misiri in kɔnɔ seba si ɲana, sebaw ma jɛna n'a ye, ayiwa dɔnnikɛbaga si ma jɛn n'a ye fana. Sebaw y'o tile kɛ ciden ka, ayiwa ni a ka seba fila ka kaburu tɛ misiri kɔnɔ, sebaw y'o tile kɛ ka taa. Aliwalid ibn Abdul Malik tile la dɛ, ciden ka misiri, o fana masakɛ de don, masakɛ de masakɛ o de ye ciden n'a ka seba fila ka kaburu don misiri kɔnɔ. Seba tɛ, dɔnnikɛbaga tɛ, masakɛ de don. A wagati fana a ye dɔnnikɛbagaw ɲininka. O masakɛ in fana ko fila dɔ la kelen de ye ɲɔgɔn sɔrɔ a la, tiɲɛli b'u bɛɛ la, min ka tiɲɛli ka nɔgɔ a y'o ta, parce que ciden ka misiri kɔrɔla a tile la de, fo misiri in ka yiriwa de. Ni misiri in fana tɛ se ka yiriwa abada fo ciden n'a ka seba fila ka kaburu bɛ yɔrɔ min, o yɔrɔ dɔrɔn de tora ni misiri bɛ se ka yiriwa ni o yɔrɔ ye. Sinon misiri tɛ ka yiriwa ni yɔrɔ si ye. Bon, sisan ko fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ ale la, i ma ciden ka misiri, a na ciden ka misiri bɔ a nɔ la ka taa Madina, yɔrɔ feerelen yɔrɔ min bɛ Madina, ka taa misiri in jɔ yen, ka misiri in bɔ a nɔ la, ou bien a na misiri in feere ka kaburu ninnu don a kɔnɔ. Nin ko fila de ye ɲɔgɔn sɔrɔ ale la. I y'a dɔn ka ciden na ka ciden ni sebaw ka kaburu don misiri kɔnɔ, tiɲɛli don. Ka ciden fana ka misiri bɔ a nɔ la ko i bɛ taa jɔ yɔrɔ wɛrɛ Madina, tiɲɛli don. Nin tiɲɛli fila juman ka bɔ han? Ko i bɛ ciden ka misiri bɔ a nɔ la, o tiɲɛli de ka bɔ, mɔgɔ tɛ se k'o kɔ ye. Ko i bɛ ciden ka misiri bɔ a nɔ la ko i bɛ taa o jɔ yɔrɔ wɛrɛ, a dɛsɛra k'o kɛ. Donc ka kaburu ninnu don misiri kɔnɔ, dɔnnikɛbaga minnu bɛ yen, a y'u ɲininka, u ko i kana kɛ, u ko i kana kaburu ninnu don misiri kɔnɔ. Mais masakɛ filɛ, n'a ye dɔnnikɛbagaw ɲininka diina masaya la, sariya la, n'a ye sariya in fɔ a ye, a b'a a dɔw ba wagati dɔ la fana b'a ka suwa de la, a b'a lajɛ de min ka nɔgɔ k'a b'o de ta. Dɔnnikɛbaaw ko a kana u don misiri kɔnɔ, mais ale yɛrɛ fana y'a lajɛ min ka nɔgɔ ale kan. Kaburu ninnu ka don misiri kɔnɔ pour a ka se ka yiriwa.